millions de trafic de fusils à la main. Capitaine Isidore Thomas Noël Sankara, la qualité de héros de la nation. nin kɛnɛ nin ye Burkina Faso ka jamanatigi kɔrɔ Capitaine Thomas Sankara min bɔnɛna ani na octobre kalo tile 15 san 1987 ale ka san 36 saya ɲɛnamayali kɛra minnu karilon octobre kalo tile 15 tɛmɛnin min kɔnɔ a yɛrɛda ko o bɛna ale sankɔrɔta ale kɛ cɛfarin ye min wele ko héros national ka tila ka dakabanaso dɔ lɔ a tɔgɔra ni o ye Memorial International Thomas Sankara ye k'a laban kuncɛ ni siraba da denkuli ye min tɔgɔ tun dara Faransi ka jamanatigi kɔrɔ la Général Charles de Gaulle o yɛlɛmana ka kɛ Boulevard Thomas Sankara ye. nin baara ninnu bɛɛ mina kosɛbɛ Dawuda Tarawele ma n'ale ye Sankara ka ɲɛnamayali ko labɛnbagaw dankan ye. bi kɔni kɛra lɔnba ye i y'a lɔn 1987 a kɛra lɔn dusukasi lɔn lo ye 15 octobre mais bi fana an ma ɲina ko mɔgɔ jugu o ye Sankara n'a tɔɲɔgɔn faga mais an ye min ye Ibrahim Traoré a y'o wuli ka lɔ Ibrahim Traoré a ye tile kura lo lasigi Sankara ninnu tɔgɔra a y'a ye baara min bɛna kɛ lɔri min bɛna kɛ a y'a ye Sankara kɛra héros de la nation ye a y'a ye Sankara boulevard kɛra tɔgɔra an dusu jani do. Nandi Somé n'ale ye minisiri ye min bɛ gwaso ani adamadenya kow kunna faso kɔnɔ ale y'a yira ko Sankara ka tuma na musow t'u bilara jɔyɔrɔba de la o tun kɛra sababu ye k'a to bɛɛ bɛ a ka ɲɛnamaya sabatira kosɛbɛ. A y'a ye k'a fɔ ko président tun b'a ka fanga na tuma min na ni a ye musow kunkɔrɔta a ye fɛn caman décision caman ta ka taa musow bɛ bɔ u yɛrɛ la cogo min na musow kunna woloka cogo min na musow ka bonya cogo min na donc ni hakili jigin ye an fɛ ni hakili jigin ye musow bɛɛ fɛ pour que hali bɛɛ an ka se k'an wasa don baara la k'an yɛrɛ cɛsiri pour que an k'an sen don jamana yiriwali ko la an kana sigi ka kɔnɔndi kɛ donc mais welelikan lo fana ka di dugu ɲɛmɔgɔw ma pour que u ka kow nɔgɔya musow fɛ. nin kariluya in na Flancɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré fana ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase Thomas Sankara ka gwaso ma ani a bɔɲɔgɔnko minnu bɛɛ fagara octobre kalo tile 15 san 1987 tɛmɛnin. An ye Sankara lɔn mɔgɔ min lo a tɛ siran an ye Sankara lɔn mɔgɔ min lo a ye baara kɛ a ka dugu ye a ye baara kɛ a ka mɔgɔw ye jamana mɔgɔw ye a ye baara kɛ Afrique mɔgɔw yɛrɛ ye an ye Sankara lɔn min na hakilitigi lo a nana ni hakili lo ye a y'a fɔ ko denmisɛnw hakili tile lo hakili bɛ min o min fɛ a ka nana an ka se k'an bolo don ɲɔgɔn na ka jamana baara. Ne tɔgɔ ko Sawadogo Adama ni Burkina bɛ yen min kama n nana yan parce que Thomas Sankara ka idéo kama le nana ka na filɛ. Thomas Sankara ka idée ma réalisé bon a ka idéo ka ca a ka idéo ka ca ka Burkina bɔ nɔgɔ la o le b'an bɛɛ dusukun na a idée caman bɛ yen a fɔ an ma ala darila an ka capitaine b'a sira tagama k'an bɔ a la nɔgɔ nin na. hali ye Capitaine Sankara lɔn bon ne ma se k'a lɔn mais n y'a kuma mɛn. maa caman min bɔra k'aw senfa ka se nin kɛnɛ nin kan yaasa ka se ka taa Sankara ɲɛnamaya hakilinajigida kɔnɔ olu bɛɛ y'a yira ko Capitaine Ibrahim Traoré n'ale sera ka baara kɛ i n'a fɔ Sankara tun b'a kɛra cogo min na kɔni o bɛna se ka faso bɔ nɔgɔ la ani ka a lankanaya nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.